Ibi makono ita ka ko kana se bi ma ko ta de te ga de ko daga nyana maya shi ma di ma de do daga ne bi janza $6 bi ne so shiga guri ito to ne la ibado fe no bi $6 do ko gene ni ma anye da kila abaka lahara ko lahara anye ti gele ne bo ke so do ko ne Ko silamɛya kɛmɛ fila bɛ yen ko seriba ani lasi ani jɛba foroso ani tɛmɛtɛfɛ o du fasa jaata don ko k'a bɛɛ kɛ bara kɔnɔ. Ne la se de ka wuli ne bɛ jama bɛɛ fɔ cɛ ni muso denmisɛn ni musoba denmisɛn kuma dɔw ye ne bɛ foli kɛ bɛɛ la maa maa bɛ n'i se yɛrɛ se seba ninnu ka kɛnɛ in kan ala ka ɲuman se ɲini ka fɔ min sɔrɔ i ta sɔrɔ ka nin sɔrɔ suba ne de y'a fiyɛ karaba ko an ma dɔɔnin sonya an m'a namara an wolola rɔ an mɔ an rɔ suba n ye sɔn bi cɛ 30 daga la cɛ 30 daga ne ye sɔn a la bi n'i y'a dilan n'a ma ɲɛ i ka to ka tiɲɛ n'i ma to ka tiɲɛ o ba tarawele jaraw ka sɛnɛgali o tɛ tiɲɛ to ka tiɲɛ hɔrɔn min ka fɔ ye ne bɛ sɔn cɛ 30 daga la bi n'i y'a dilan mɔgɔ o mɔgɔ la o bɛ kɛ diɲɛ tugu ko ala sɔgɔ suba k'a b'o ɲɛ degeli dɛ wa san o san ne bɛ yɛlɛ ni jigi dɛ ne y'o f'i ye kalaba anw bɛ taa sanfɛ ni jiginni t'anw mɔ sanni an ma se lahara bɛ segin tuguni. Dunia bertanda, Allahu Akbar. Dan dia mengenai benda ini. Temeli. Sudah beli kono ina kakao, kata dan mentala dia dola. Lebih kana. Ana lebih nama makrufu. Tapi ke. Pepe hari ni sih dulu. Wasa zaman itu jalan dia. Ada jadi kita siapa dia? Bukan sosa. Berapa kali makan? Musafir jalan ini sih. Nangaya tarawele, nangaya tarawele. Cemanu mere. Sekitar ini yatra wele, dara yatra, ane yatra wele. Orangnya minaga, orangnya makna. Musafir jalan ke problem ada di mana musafir jalan wajib. Ini semua kaca dari Utara yatra gue. Orangnya ini yatra orang kapnya orang bawa kapal. Utara yatra. Mana verify. Baba. Sangodo amaraya nakiwe. Uli karena. Ibu kiri kono na bana. Nasi bane bulu lebe amaraya wele. Cuma nunga na lati. Negara. Oh, siko negara sau. Abu desu. Seorang kasua mademi. Jangan lupa galala. Komo wale dulu kai ofra kodo de. O finishon na gaver ofra kishafu.
ka yafa kɛ ɲɔgɔn ma amadenya ko ni yafa min mali dilan ale ma yafa ta san 7 ka so ko tɛ foyi ale fɛ sanɔgɔ awa di sanɔgɔ mɛnɛ kalo 4 ne de o kɛ n tɛ diɲɛ to man ni ne ye jimani ne kama sɔrɔ badenkɛ kɔsɔn Drissa Sirve kɔni cɛni ɲini ka n'o nɔfɛ Sɛgɛjalo awa ka se kuma min na n'o kɔfɛ o ye Ala da ne kan ni min to n'o kɔlɔsi ni min di ma o kɔlɔsi ni min taa fɔli yɔrɔ ne kɔlɔsilen don ni ne b'i kɔlɔndaw la ni ne b'i badaw la ni ne b'i taa kungo ni b'i taa donsow kɔ ni b'i taa soma kɔ ne b'i kɔlɔsi dɔw ko ne don ne kaso la k'a ye mɔbili di ne ma 1,4 million u ye fɛn bɛɛ fɔ ne ma o ma n baara dɛ wa n ma segin kɔ o janjo kelen ma fana ɲamala baari filɛ la bi Mawarodi ka mɔgɔ sɛgɛn sɛnɛ ma o tɛmɛlɛ ɲamala baari de na mɔgɔ b'an den sɛnɛkɛ ma ko ji tɛ na tɔn ni kɔngɔ tɛmɛna jamana in minɛ Bari ko a y'a sabali foyi tɛ mɔgɔ nafa ni dugukolo tɛ a ye ci kɛ ɲamala kundala ka Mawarodi wuli ka bɔ so nɔgɔyɔrɔ ye ka lamɛn bari mana ka don kaso la banajuguw y'a minɛ maa bɔ ka taa furakɛ taara bila dɔgɔtɔrɔso la bari b'a yɛrɛ furakɛ a jɛna n'o ye jamana in kan ma ɲamala sugu in tɛ wa min tun b'a kɔrɔkɛ ka buraɲɔ ta kunkolo la ka taa n'a ye tuguni don o don nɛgɛso t'u ka so o ɲamala bakari don dɔ la tɔɲɔni dɔ ɲɛnama segintɔ la k'a ta kan a ye marifa kura dɔ ma o kasi la o kasi la ye 20,000 da marifa kura kan k'o kana kasi ko don min na i bɛ ne ta nɛgɛso la ka bɔ nin yɔrɔ la ka na nin yɔrɔ la i ma kun dɛ ne ma se k'i sara fɔlɔ i ma kun bari tɛ ko ɲuman dɔn bilen ne ma f'i ɲɛna ko n ka faama de ye fɔlɔfɔlɔ ɲamana bakari don ale nana mɔbili min na yan a bakari de y'a dilan double cabine 2 sorte de usine bari ni wolola i bɛ sa i sara ko ɲuman i bɛ sa i sara ko ɲuman i ma sa ko ɲuman i bɛ sa nka i tɔgɔ t'i sa dɛ hɔrɔnmuso cɛ maniya ala ta ye n'i dalen bɛ ko i bɛ sa kaso in na i bɛ sa n'i dalen tɛ k'i tɛ sa kaso in na i bɛ bɔ a bɛ ɲɔgɔn ye Seriba ye hɔrɔn ye laban seriba
ko wari t'u bolo ko min b'u fɛ dun k'o ye foli ye ko hali bi ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na hali bi ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ko ala kana tigɛ ɲɔgɔn na ko ne baba denkɛ fɔlɔ bɛ yen kɔnɔya fɔlɔ bɛ yen wolo joona bɛ yen ni denkɛ fɔlɔ barika banna a bɛ kɛ kɔnɔya fɔlɔ ye n'a barika banna pewu pewu a bɛ kɛ wolo joona ye Seguba ko tasi bamuga Seguba ko ko dimo k'i ka don najini na woro sɔgɔ tɛ dɛ najini sɔgɔ don ala sago i sago a tasi bamuga filɛ ayiwa naamu ko tasi ba fila arjoso mɔw ko k'o d'a ma ko tasi ba fila ko ɲamakala cɛman n'a musoman ko k'o d'olu ma o tasi ba fila filɛ nin ye nin tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen